ce aw ni ɲantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tɛnɛ ye mai kalo tile 26 san 2025 aw ka don kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ani ka hakilinaw di hakilina diyara wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Aka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué kɛ sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 24 san 2025 communiqué min kɔnɔna na état-major ale bɛ laseli kɛ kan Mali finitigiw olu ye opération dɔ kɛ Sofara secteur kɔnɔna yɔrɔ min bɛ Mali camancɛ fanfɛla la état-major ka kɔrɔfɔla ko opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ u ni na min fɛnɛ u ka kɛlɛkɛminɛw ye k'u sera ka u caman fɛnɛ minɛ banbaci wale maaw la ni opération kofɔlen senfɛ Anka lafasali minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara visite kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Kidali région kɔnɔna na juma tɛmɛnen mai kalo tile 23 san 2025 visite min yɛrɛ kɔni jara Kidali sigibaa maaw ye fo yɛrɛ kɔni bɔra i n'a fɔ jamakulu walasa ka se ka Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni kunbɛn Kidali région kɔnɔna na AES ni o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger, olu ministre des affaires étrangères maaw don tɛmɛnenw na u ni CEDEAO maaw ka commission président ye ɲɔgɔn ye u tilalen o ɲɔgɔn ye de la AES ministre des affaires étrangères olu bɛ na an ka Mali furancɛ fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta u bɛ na o fɛnɛ fɛ yen nɔ walasa u ka se ka kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ minisiri ninnu ka kɔrɔfɔ la k'olu nana furancɛ fanga ɲɛmaa fɛ yen min fɛnɛ son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale AES président bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi minisiri ninnu ka kɔrɔfɔ la k'olu nana u ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ la kumaɲɔgɔnya min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ la k'u nana o kunnafoniya yɛrɛ de kɔni da AES président yɛrɛ kɔni tulo kan mai kalo tile 16 tɛmɛnen san 2025 Russie ale ni Ukraine olu ka délégation kunbɛ Istanbul walasa ka se ka négociation yɛrɛ kɔni tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la o k'olu communiqué kan Russie ka maaw ale ni Ukraine u kɔni bɛnna kan k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo kaso yɛrɛ kɔni na ko ka o jamana kɔnɔden ninnu bila o k'olu communiqué kan Russie ka lafasali minisiri ale bɛ laseli kɛ sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 24 san 2025 ale bɛ laseli kɛ ko ale Russie ka finitigi maa 307 bila min fɛnɛ ye Russie a fɛnɛ Ukraine ka finitigi 307 yɛrɛ kɔni labila o bɛnkan yɛrɛ kɔni k'olu kumu kɔnɔna na Ni ye Joseph Kabila ye ni maa kofɔlen ale kun ye République démocratique du Congo ni o RDC olu ka président kɔrɔ yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi RDC kiriko maaw u bɛ fɛ ka a nɔna minɛ yɛrɛ kɔni ka d'a kan u ka kɔrɔfɔla k'u bɛ ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni bisiya k'a fɔ ko min ye mouvement M23 maaw ye ni ninnu ye mouvement ye minnu b'u ka walejuguw kɛ RDC jamana kɔnɔna na RDC autorités bɛ ka bisiya k'a fɔ ko Joseph Kabila a bɛ ka nin mouvement yɛrɛ de kɔni jukɔrɔma don o k'olu kun de kɔnɔna na RDC kiriko maaw olu ye laɲini kɛ u ka jamana senna maaw yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni ye Joseph Kabila ye min ye k'a fɔ ko maga tɛ se ka k'a la k'u bɛ fɛ u ka o yamaruya yɛrɛ kɔni bɔ a kan cogo min kiriko maaw olu bɛ se ka u ka sariyaw yɛrɛ kɔni boli Joseph Kabila kan o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni RDC senna maaw olu yɛrɛ kɔni ye vote kɛ o vote de kɔnɔna na o ye décision ta ko min yɛrɛ kɔni u bɛ lakana min ta ni ka da Joseph Kabila kan k'u ye wuli ka bɔ a kan o yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye RDC kiriko maaw olu bɛ se ka tɛmɛ ni u ka poursuite judiciaire ye Joseph Kabila kan ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna mun walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na communiqué la min carila sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 24 san 2025 Mali état-major général des armées ale bɛ laseli kɛ k'an ka Mali finitigiw olu opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Sofara mara kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ an ka Mali camancɛ fanfɛla la wa b'a jira k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu sera ka sɛbɛya sɔrɔ ni opération kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ état-major ka kɔrɔfɔ la ko juma tɛmɛnen mai kalo tile 23 san 2025 banbaci wale maaw olu taara binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin Jonge Bambara village sigibaa maaw ma ko o wale yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min an ka Mali finitigiw olu fɛnɛ opération kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw yɛrɛ kɔni jari banbaci wale maa ninnu yɛrɛ kɔni kan sibiri tɛmɛnen mai kalo tile 24 san 2025 état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué kɔnɔna na ko banbaci wale maa ninnu u tilalen u ka walejugu ninnu na ni ka ɲɛsin Jonge Bambara sigibaa maaw ma k'u kun y'a lajɛ ni ka boli ka ba tigɛ yɛrɛ de kɔni Sebedaga fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko nka an ka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni kekuyara u y'a faamu k'a fɔ ko banbaci wale maa ninnu
u kun bɛ fɛ ka boli ni ba fanfɛla de ye olu sɔrɔla ka janda kɛ ka ɲɛsin banbaci walima ninnu ma ba sanfɛ wale min kɛra sababu ni ka banbaci walima ka kɛlɛkɛla caman bɔnɛ u nin na min fɛnɛ kɛlɛkɛminɛ minnu fɛnɛ kun bɛ u bolo ji yɛrɛ kɔni sanfɛ o fɛnɛ kɛra sababu ni ka tiɲɛni don u la ko kɛlɛkɛminɛw ale ni matériel caman an ka Mali finitigiw u sera ka o minɛ banbaci walimaw la opération in senfɛ état-major ka kɔrɔfɔ la ko ni opération yɛrɛ kɔni b'a yirana k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu bɛ u ka baaraw kɛ a kɛcogo ɲuman na ko a b'a yirana k'a fɔ k'u cɛsirilen don fɛlɛ banbaci wale kɛlɛli la ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de kan état-major ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma u ka o cɛsiri baara ninnu na autorité militaire ale bɛ sinsiya kan ko min ye ɲinini yɛrɛ kɔni halisa an ka Mali finitigiw u bɛ ka o yɛrɛ kɔni kɛ ji sanfɛla in na ale ni dugu minnu yɛrɛ kɔni bɛ ji fanfɛla ninnu na k'u bɛ ka ɲinini kɛ nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni bɛɛ la walasa ni banbaci walima nin yɛrɛ kɔni sera ka bɔ ni opération in na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka u bɔnɛ u nin na état-major kɔni b'a yira k'a fɔ halisa an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don kosɛbɛ banbaci walimaw kɛlɛli la walasa min yɛrɛ kɔni an ka jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka se ka olu ka lakana yɛrɛ kɔni sabati ni yɔrɔ in na an bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u ka cɛsiri baara o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakana juma tɛmɛnen mai kalo tile 23 san 2025 sɔgɔma min ye an ka Mali lakanako minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ale taara visite la Kidal région kɔnɔna na ni don kofɔlen na Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni kun accompagné kun don délégation ba dɔ yɛrɛ kɔni fɛ wa tagale a kɔni hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigi minnu yɛrɛ kɔni tora kɛlɛkɛyɔrɔ la san 2014 mai kalo tile 17 ale ni mai kalo tile 21 wagati o hommage yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a taara se an ka o finitigi ni yɛrɛ kɔni kaburu yɛrɛ kɔni ma ni ka taa duwawu don kɛ u ye nin yɔrɔ kofɔlen na Sadio Kamara ka visite in ko hukumu kɔnɔna na a ma dan tagali yɛrɛ kɔni ma maa ninnu kaburu la a bɔlen nin yɔrɔ kofɔlen na a kɔni dora Kidal dugu kɔnɔna na ni ka gɛrɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na yɔrɔ min na Kidal région sigibaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɔra ni ka Sadio Kamara ale fo kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara minisiri ka nali la olu ka région kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko minisiri kan tagali min kɛra Kidal région kɔnɔna na o kɔni ye Kidal sigibaa maaw yɛrɛ kɔni hakili sigi kosɛbɛ ka d'a kan o y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi Kidal région kɔnɔna na ko min ye basigi ye o bɛna segin ka na nin yɔrɔ kofɔlen in na nin visite in fɛnɛ senfɛ an ka lafasali minisiri ale y'a yira an ka jamana région sigibaa maaw bɛɛ lajɛlen na ko an ka Mali autorité u ma ɲina u si yɛrɛ kɔni kɔ ko wa u cɛsirilen don fɛnɛ ka an ka jamana ka souveraineté ka o segin a yɛrɛ ma ni jamana ka gouvernement maaw yɛrɛ kɔni tali ye région bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na lakana ale ni lafiya kɔnɔna na général de corps d'armée Sadio Kamara ale kan tagali min kɛra Kidal région kɔnɔna na a ma dan dɔrɔn ni k'a yira Kidal région kaw la k'a fɔ ko Mali autorité yɛrɛ kɔni bɛ u jukɔrɔma don a y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ minnu bɛ jamana kɔnɔna na fo ka taa se minnu bɛ jamana wɛrɛw kɔnɔna na a y'a yira olu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko Mali autorité u ma ɲina u kɔ ko wa u hakili bɛ nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Sadio Kamara ale ka visite ko in hukumu kan ye ni kunnafoniya dɔrɔn de bɛ an bolo a ko ɲɛ kan don n'a nataw la n'an ye kunnafoniya wɛrɛ sɔrɔ nin ko ɲɛ kan an bɛna na olu da aw tulo kan an ka Mali frontière fanga ɲɛmaa n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ni AES ni o ye Mali Burkina Faso ale Niger olu ka ministre des affaires étrangères bɛ ɲɔgɔn ye kɛ juma tɛmɛnen mai kalo tile 23 san 2025 wagati min ni AES ka ministre des affaires étrangères olu yɛrɛ kɔni ni CEDEAO ka commission président yɛrɛ kɔni tilalen ɲɔgɔn ye la wagati min na ninnu na tagali yɛrɛ kɔni senfɛ frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko délégation yɛrɛ kɔni ko ɲɛmɔgɔlen don an ka Mali ministre des affaires étrangères de fɛ ni o ye Abdoulaye Diop ye ko wa délégation in n'a maaba caman kun bɛ o la ni o dɔw ye Burkina ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ni o ye madame Julienne Dambélé Burkina ka ministre des affaires étrangères fɛnɛ kun bɛ ni o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré fo ka taa se Bakari Yawu Sangare ma ni ma kofɔlen ale Niger ka ministre des affaires étrangères ye ministre ninnu ni frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni tilalen u ka ɲɔgɔn ye la u bɔlen min ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ni ale ye Burkina Faso ka ministre des affaires étrangères ye ale yɛrɛ kɔni bɛ kuma a ka kumaw kɔnɔna na kun min yɛrɛ kɔni y'a to olu nana frontière fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ ni ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la a b'i da se olu bɛɛ lajɛlen ma a y'a yira k'a fɔ ko olu ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ka commission président tilalen u ka ɲɔgɔn ye la kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛna olu ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ la
olu nana o kunnafoniya yɛrɛ de kɔnda son excellence le général d'armée Assimi Goïta kulo kan ni ma kofɔlen ale fɛnɛ AES président an bɛ wagati min na fɔ kolu nana fɛnɛ u ni CEDEAO ma u ye bɛnkan mun yɛrɛ kɔni sɔrɔ u ka ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ in na kabini AES yɛrɛ kɔni bɔra CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na u nana o bɛnkan bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da furancɛ fanga ɲɛmaa kulo kan a ka kɔrɔfɔ la ko ni ɲɔgɔn ye fɔlɔ min yɛrɛ kɔni tɛmɛna AES ni CEDEAO jɛkulu ma ɲɔgɔn cɛ la o kɛra sababu ye ni kuma ɲɔgɔnya min na tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la u ye o kuma ɲɔgɔnya ni yɛrɛ kɔni daminɛ ale ni donna nataw la négociation min yɛrɛ kɔni na tɛmɛ AES ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ la u y'u da se o négociation dɔw fɛnɛ ministre ninnu bɛ tila ka sinsin a kan ko CEDEAO ma u kun ye laɲini yɛrɛ de kɔni kɛ k'u bɛ fɛ u ni jamana ninnu ministre des affaires étrangères bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kelen-kelen na ko nka olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o ma olu y'a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ fɛ u ka na u ni ministre ninnu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn fɛ walasa min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu ka hakilinaw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye u ka ni ɲɔgɔn ye sen fɛ karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ka kɔrɔfɔ la k'olu ni CEDEAO jɛkulu yɛrɛ kɔni bɛn'a kan k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn ye kɛ i n'a fɔ jɛkulu fila ka ɲɔgɔn ye o ka fisa ni CEDEAO yɛrɛ kɔni ni ministre ninnu kelen-kelen na ka ɲɔgɔn ye walasa u bɛna kuma ɲɔgɔnya min tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la u ka u da se o ko ninnu ma dɔɔni dɔɔni wa a ka kɛ kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni jɛlen don min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka bonya la ni ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'olu ni CEDEAO commission président yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye la u y'a yira k'a fɔ ko u wasalen yɛrɛ kɔni bɔra u ka kuma ɲɔgɔnya in na ka d'a kan ko kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni sen fɛ olu ni CEDEAO ma u bɛnna fɛnba dɔw yɛrɛ kɔni kan ni o dɔw ye k'u ka kuma ɲɔgɔnya in kɔnɔna na jɛkulu fila ninnu o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka baara kɛ ni u ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka intérêt yɔrɔ ye i n'a fɔ AES président y'a fɔ cogoya min na n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ye min ye AES président ye ni o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta ale ka fanfɛla yɛrɛ kɔni na min ye AES ministre ninnu ni CEDEAO ma yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye nata ninnu yɛrɛ kɔni na a ye a ka bilasiralikanw yɛrɛ kɔni di AES ministrew ma o ko yɛrɛ kɔni kan AES ministrew olu yɛrɛ kɔni kun nana ni kuma ɲɛfɔ nin yɛrɛ de kɔni na AES président yɛrɛ kɔni walasa ka se ka ala kunnafoniya yɛrɛ kɔni u ni CEDEAO ma ka kuma ɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni na kumakanba minnu yɛrɛ kɔni bɔra a kɔnɔna na u sera ka na o yɛrɛ de kɔni da furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ kɔni kulo kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Irisi jamana kɔnɔna na Irisi ka lafasali minisiri bɛ laseli kɛ sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 24 san 2025 ko bɛnkan sɛbɛn dɔ k'olu kun kan min tɛmɛna Irisi ale ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛ la mɛ kalo tile 16 tɛmɛnen wagati min u kun bɛ Istanbul négociation na ko o k'olu kun kɔnɔna na Irisi ale ni Ukraine u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ka prisonniers labila ne ka taa jamanaw kɔnɔna na Irisi ka minisiri ka kɔrɔfɔ la ko Ukraine ale Irisi ka finitigi 307 bila min fɛnɛ Irisi ye ale Ukraine ka finitigi 307 fɛnɛ labila wa Irisi ka lafasali minisiri ka kɔrɔfɔ la kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni Irisi ka finitigiw ye minnu labila la Ukraine yɛrɛ kɔni fɛ ko olu bɛ Biélorussie dugukolo yɛrɛ kɔni kan fɔlɔ k'u selen Biélorussie dugukolo yɛrɛ kɔni kan u mako bɛ se dɛmɛ minnu yɛrɛ kɔni ma a kɛra kumaɲɔgɔnya ta ye o a kɛra furakɛli sira yɛrɛ kɔni k'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ ka di finitigi ninnu ma ni yɔrɔ kofɔlen in na fɔlɔ min ye Volodymyr Zelensky ye ni o ye Ukraine yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmaa ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko tile 2 kuntagala dɔrɔn kɔnɔna na olu sera ka maa 697 yɛrɛ de kɔni la rapatrier Zelensky ka o kuma min yɛrɛ kɔni fɔra o y'a sɔrɔ ɲani u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ka finitigi 307 yɛrɛ kɔni labila Ukraine ni Russie u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔden 270 yɛrɛ kɔni labila ne ka taa bɛɛ ka jamana kɔnɔna na ba Ukraine ka maa yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko o wagati in na Irisi a ye ale ka finitigi 270 yɛrɛ kɔni labila min Ukraine ye ale Irisi ka civil 270 de kɔni labila ka d'a kan ko ni civil kofɔlen ninnu olu yɛrɛ kɔni mɛnna Ukraine ka maaw fɛ k'u kɛ kasuladen wagati min Ukraine ale ye région Kursk yɛrɛ kɔni minɛ fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra san 2024 wagati jamana fila ninnu ka falenni yɛrɛ kɔni u ka kɛlɛko hukumu kɔnɔna na o yɛrɛ kɔni bɛ kɛ o y'a sɔrɔ mɛ kalo tile 16 tɛmɛnen Istanbul mara kɔnɔna na Ukraine ale ni Russie ka délégation kun bɛ négociation na dɔ kofɔlen na o wagati in de la u bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔden 1000 yɛrɛ kɔni labila a yɛrɛla k'a fɔ k'o labilali yɛrɛ de kɔni bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni o bɛ k'a kɛ étape yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ka taa fɔlɔ min ye Donald Trump ye ni ale États-Unis jamana ɲɛmaa ale bɛ jamana fila ninnu yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ u ka ni ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔden falen na a b'a yira k'a fɔ ko nin bɛ sɔn ka kɛ étape ba yɛrɛ kɔni ye ninnu ka kɛlɛban ko hukumu kɔnɔna na mɛ kalo tile 22 tɛmɛnen san 2025 sufɛla la République démocratique du Congo olu ka Sénat maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ vote la u ka jamana kɔnɔna na o vote kun kɛ kun yɛrɛ de kɔni walasa ka se ka yamaruya yɛrɛ kɔni di RDC olu ka
kiriko maaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka poursuite judiciaire yɛrɛ kɔni daminɛ Joseph Kabila kan ni ma kofɔlen ale yɛrɛ kɔni ye RDC ka président kɔrɔ dɔ ye min ye Joseph Kabila ye ale bisigalen don RDC kiriko maaw fɛ k'a fɔ ko min ye M23 rebelle maaw ye ko a bɛ ka olu yɛrɛ kɔni jugurama don o k'olu komine ka République démocratique du Congo ka kiriko maaw olu ye laɲini kɛ u ka jamana senna maaw fɛ k'u ka yamaruya yɛrɛ kɔni di olu ma u ka se ka poursuite judiciaire daminɛ Joseph Kabila kan o laɲini de nana kɛ sababu ye ni RDC senna maaw olu ye vote yɛrɛ kɔni kɛ u ka yɔrɔ la n'a sɔrɔ u bɛ yamaruya yɛrɛ kɔni di RDC kiriko maaw ma u ka poursuite judiciaire daminɛ Joseph Kabila kan walima n'a sɔrɔ u tɛ yamaruya di maa ninnu ma ka da kan Joseph Kabila ale tun ye sénateur kɔrɔ dɔ ye min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye président de la République kɔrɔ ye a y'o fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ o yɛrɛ kɔni b'a to protection dɔw bɛ a kan walasa ni maa yɛrɛ kɔni ka se ka procédure judiciaire daminɛ a kan f'a ka o laɲini yɛrɛ kɔni kɛ senna maaw de fɛ Congo ka armée ka procureur général ale de tun ye requête yɛrɛ kɔni bila RDC ka senna maaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ni senna maaw u ye vote kɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko vote kɔnɔna na sénateur 88 olu bɛɛ lajɛlen y'u kan di k'a fɔ ko ka procédure judiciaire daminɛ Joseph Kabila kan sénateur 3 olu ye u yɛrɛ minɛ vote la sénateur 5 olu y'a yira k'a fɔ ko min ye ko ka procédure judiciaire daminɛ Joseph Kabila kan ko olu yɛrɛ kɔni ma sɔn o hakilina in ma nka komi minnu yɛrɛ kɔni sɔnna ma k'a fɔ ko protection min yɛrɛ kɔni bɛ Joseph Kabila kan ko k'a wuli ka bɔ a kan walasa procédure judiciaire ka daminɛ a kan o maaw de voix cayara o y'a yira k'a fɔ ko République démocratique du Congo olu ka senna maaw u ye yamaruya di RDC kiriko maaw yɛrɛ kɔni ma u ka se ka poursuite judiciaire daminɛ Joseph Kabila kan ko komi protection min yɛrɛ kɔni bɛ da Joseph Kabila kan k'o sababu kɛ sénatoriat ko fanfɛla yɛrɛ kɔni o wulila ka bɔ a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Joseph Kabila ale ni RDC kiriko maaw k'u bɛna kari ɲɔgɔn na yɛrɛ kɔni République démocratique du Congo ka justice militaire u bɛ ka Joseph Kabila yɛrɛ kɔni ɲangi k'a ye kɛwale dɔw de kɛ ni olu ye janfa crime de guerre crime contre l'humanité ale ni ko M23 rebelle maaw yɛrɛ kɔni ka wale jugu ko olu kumu kɔnɔna na ko Joseph Kabila a ye u jukɔrɔma don o ko in na hakilina jiginna kalo tɛmɛnen République démocratique du Congo olu ka kiriko ministre ni o ye Constant Mutamba ye ale yɛrɛ kɔni ye Joseph Kabila accusé kosɛbɛ a yira k'a fɔ ko ni ma kofɔlen min ye M23 rebelle maaw ye ko a ye i sen don olu ka wale jugu yɛrɛ kɔni na wagati tɛmɛnenw na ni o M23 rebelle maaw ye olu kɔni ye jɛkulu dɔw ye ni maramafɛn yɛrɛ kɔni bɛ minnu bolo n'u bɛ ka u ka wale jugu yɛrɛ kɔni kɛ ka ɲɛsin Congo Est yan fanfɛla la Joseph Kabila kanubagaw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko RDC kiriko maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka nin min kɛ ko o man ka tɛ ka kɛ nka min ye Joseph Kabila ye kabini ni accusation ninnu fɔra ma fo ka na a se bi ma ale yɛrɛ kɔni ma bɔ ni ka kuma kɛ ka ɲɛsin a ma RDC ka kiriko maaw ka ko in yɛrɛ kɔni nkalontigiya a ma tiɲɛtigiya fɛnɛ Parti du peuple pour la reconstruction et la démocratie ni o ye parti politique dɔ ye RDC jamana kɔnɔna na olu ka porte-parole y'a yira k'a fɔ ko Joseph Kabila ye sénateur min ye ale ni sénateur tɔw tɛ kelen ye ka d'a kan ko maa dɔ min yɛrɛ kɔni kɛra RDC jamana ɲɛmaa ye wagati tɛmɛnenw na ko o yɛrɛ de kɔni bɛ kɛ sababu ye ni régime kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ o yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka Joseph Kabila sɛgɛrɛ ka d'a kan ale ni sénateur tɔw tɛ kelen ye ko ni procédure judiciaire kan ka daminɛ Joseph Kabila yɛrɛ kɔni kan ko yamaruya kan ka ɲini congrès maaw de fɛ nka min yɛrɛ kɔni senna maaw ye ko yamaruya man ka tɛ ka ɲini o fɛ ka d'a kan Joseph Kabila ko sénateur don wa min fɛnɛ RDC jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ko o fɛnɛ don o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ yamaruya dɔw di a ma ni sénateur maaw olu yɛrɛ kɔni tɛ se ka décision yɛrɛ kɔni ta n'a sɔrɔ poursuite judiciaire bɛ daminɛ a kan walima n'a sɔrɔ o tɛ daminɛ a kan ni kɔni ko ye ni parti politique cɛ yɛrɛ kɔni ka kumaw de ye nka min yɛrɛ kɔni RDC sénateur ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ protection min yɛrɛ kɔni da Joseph Kabila kan min b'a to ni kiriko maaw u tɛ se ka poursuite judiciaire daminɛ a kan f'u ka yamaruya di ko o protection yɛrɛ kɔni bɔra a kan o la an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi min ye Joseph Kabila ye ale yɛrɛ kɔni RDC kiriko maaw yɛrɛ kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na poursuite judiciaire ko dɔw kɔni kan ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakililajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya kan ni lacarilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma